l'air des infos pertinents. Moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, à partager à Kakeroubla. Ne pas la même en faut félicitations à tous les Maliens. À mes Maliens, Beladjelen Fo, ou ka, Wulika Djola. En la constitution croit, Alhamdulillah, Rabbil Alamina, à Temena, Hereni Badina. Constitution Temena, à Kera Temeninko Dain, à Kera Nimisi Wasai. Mais à ma Teme, Malien Dunka, Eforko. Malien Dien Beladjelen Willa, Kadu Dakle fait, Kabo Dakle fait. N'a pas comme Musokulen Dion, ou la sa Ningaseka, Walia. Donc, ola, folie beke Malien Dioni. Masami Alaye, Malien Dion Joro Yera, Dien Bora Kalama, quand on est taillanga Jamanae, wa amana nida femiga amorike, alhamdulillah. Résultat est définitif du référendum au Mali. Oui, 96,91%. Donc, il y a dit sûrement au Keme, mais on est film votera oui, vraiment à Kera Bonya Dain. 96,91%. Mon film Keme là, ni nana Keme jate là, et bien la mon film bikonton ani woro ni kuma diarle ba mon film bikonton ani wolonvla, ou de votera oui. Ka iraka fort ko 3% Mali bekonna là, et mon votera 3% ni ko kuluma son et constitution kurama. Masami alaye ni kuna wolo badi. Donc nina ni kuna wolo badi en belajelema. Ni kuna wolo badi Assimi Goïtama. Assimi ne ka kuma do ko ni ya men nan de me ganga wara faga ko sura kungolo bibolo. Donc wara mi fara a kungolo kumba ale de bolo. Donc Assimi a ka fo ko Malien Dion tuna le bla en plein vol. Donc ça c'est vraiment quelque chose qu'on doit féliciter. Proclamer des résultats définitifs du référendum. Oui, 96,91%. Le Mali, enfin, en 4e République. Donc, il y a une photo, on va voir Nazarakana, ko amanga jamana sharia sharia sigiko nanana, no est 4e République. Donc, to vous moufo et Agné Ola. Donc, vraiment, une nouvelle body. Donc, bon, commandé, ko niko ki tchakain, koni dugu jera, koni koi tchakain choufe, koni dugu jera, ko bebiye. Donc, ne bala la mebrao, et président la nyofamo, ou ko ku mako menne la wasa ko se gwa barake. Président yɛrɛ y'a fɔ Amath Tɔtɔ la kanto ko ni tɛmɛna ko Mali bɛ kɛ maliyɛndenw sago ye président kumakan de don son excellence donc an dun dalen don a la donc ni tɛmɛna alhamdulilayi an bɛ kuma la ɛri na bi ni ɛri na Mali constitution kura 4e république an b'o de la cour suprême yɛrɛ sɔnna ma alhamdulilayi rabbil alamina donc o duti kana maliyɛnden foyi minɛ cour suprême sɔnna ma an bɛ Mali 4e république de la depuis kunu wagati donc sisan Mali bɛ kɛ maliyɛndenw sago ye an ka ala deli a ka kɛ an sago ye c'est très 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 important an ka ala deli a ka kɛ an sago ye c'est très très important mɔgɔw ko ko un peu de volume volume bɛ cogo jumɛn volume ka ɲi yan volume ka ɲi yan dɔ ko ko un peu de volume ne t'a dɔn ale ka téléphone de man ɲi ou bien ale ka téléphone ka ɲi est-ce que le volume est bon parce que volume mɔgɔ ninnu n'i b'i ka show la dɔrɔn u bɛ jɔ ko volume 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 est bon ay sin kana ne ka volume ka ɲi bamanan ka cɛ ne ka écouteur bɛ n kulo la foyi tɛ volume na donc ne bala lamɛnbagaw nin ye sewale koba de ye vraiment on doit être très très fier de ça an fɛn fɛn wulila ka don nin ko in na an fɛn fɛn an ka nafolo n'an ka temps o n'an ka hakili an sɛgɛn n'an wɔsi ka don nin ko in da fɛ on doit être très très fier donc vraiment nin yɔrɔ in na n bɛ Mali bɛɛ fo i ka baara la an ka bɔ yen sisan an k'an da don aménagement na non seulement aménagement gɛnna non seulement aménagement kan ka kiiri n'a ka kɔyɔw cɛ ka taga n ka cɛ au deuxième retour n ka cɛ Assimi Goïta bɛ ka mun wɛrɛ kɛ tuguni aménagement na a ye je répète pour la 3e fois o ni an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Diop ye n ka cɛ ale tɛ dɔn kɛ ni misigi manda ye wa a t'a fari siɲɛna t'a ŋɛɲɛ Diop son excellence masa min ye ala ye ko aménagement gɛnnen kɔ ka bɔ Mali la ko aménagement mina bamuntugu bamunan na bamunan ye mun de ye ko ka aménagement datugu na ko k'a gɔlɔn awɔ k'a gɔlɔn kɔni jaja Mali ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ on va poursuivre l'aménagement dans les cours pénales justice internationale donc aménagement mina taga tribunal fɛn la bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan i y'a faamuya ça c'est deux chiffres à la fois ça n'a ye tɛgɛ ci yan kan pa ko ko mɔmɔ tuma min na n ka cɛ u bɛ k'u ka logistique lajɛ k'u bɛ bɔ tuma min na an y'a ci yɔrɔ dɔ in fɛnɛ kan pa n ka cɛ aménagement datugunan gɔlɔnnen don a kɔnɔ nin heure in na donc vraiment nin b'a yira la k'a fɔ ko tout ce qu'on mesure on peut achever mɔgɔ ni na diɲɛ fɛn fɛn kan i bɛ se k'a bɛɛ kɛ donc vraiment nin ye kobaw de ye ça c'est des grands plats qu'on doit applaudir an bɛ bɔ mun fɛnɛ kalama an y'a mɛn k'a fɔ ko président
ko a kan ka taa Kaye ou a sera Kaye ne kun bɛ congé la ne ni muso ni denw an kun taara kulu la ka taa vacances dɔɔni kɛ on vient de retourner tout de suite ne yɛrɛ ka avion jiginna y a que 1 heure 2 heures de temps donc ko président bɛ Kaye ko ka taa Kaye goudron ko ka taa a inaugurer on applaudit ça aussi an b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamina ala ka Kaye goudron ko ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka to a ka kɛ Kaye kaw sago ye yarabi ala ka alisa jamana dɔ fanga ala k'a di président n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala donc n bala lamɛnbagaw constitution breaking news dila aw ma c'est qu'il y a quelque chose qu'on doit célébrer an da donné goudron ko la ça c'est quelque chose qu'on doit célébrer an da donné munissement tali tribunal la ça c'est quelque chose qu'on doit célébrer donc vraiment ko badi ni be on doit être très fier de ça o bolen ko an ka boye an ka da don nin bɛɛ bɛ ka kɛ mun de kama nin bɛɛ bɛ ka bɔ mun de kama nin bɛɛ dabɔra maliyɛndenw de kama ko an ka se ka lafiya an ka se ka an ka jamana ka kan ta ye an ka se ka an ka du jɔ an ka jamana kɔnɔ an ka se ka an ka forow sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ an ka se ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gidɔrɔn mobili bolila tɛ gidɔrɔn kan n ka cɛ i bɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la so de b'i bolo ni so t'i bolo i mago foyi tɛ gidɔrɔn na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gidɔrɔn da la tɛ halisa fɛn dɔ de b'i kɔnɔ ni dumuni tɛ mɔgɔ min kɔnɔ o mago foyi tɛ gidɔrɔn na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gidɔrɔn da la tɛ i ka jamana sécurité de don ni sécurité tɛ kɛ jamana kɔnɔna la i hakili tɛ jigin yɛlɛ i ka moto kan kuma to i ka nɔgɔ so donc nin ko in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na donc ni kow bɛɛ nɔrɔlen don ɲɔgɔn na c'est très très important an ka da don ko la a fɔcogo la o yɔrɔ la maliyɛnw ne bɛna n da don mun de la n bɛna n da don mali yuruguyurugu n'a a dugukolo ɲagami ko la n bɛ n da don a la n y'a fɔ n ɲɛna n ko n b'a kɛ n ka kɛlɛ ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye n wele ko n ka association sigi n tɛ association foyi sigi an bɛ nin kɛlɛ kɛ wa a bɛ ɲɛnabɔ fɛnɛ inshallah parce que an ka jamana an ye fɛn fɛn da an nin kan an ka jamana kɔnɔ an y'a bɛɛ sɔrɔ an ye fɛn fɛn da an nin kan an ka jamana kɔnɔ an y'a bɛɛ sɔrɔ donc de fait que an ka dugukolo ko o ni yuruguyurugu o mun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ i y'a faamu n'an tɛ ka n'an nin de ma da ka halisa n'an nin da k'a bɛ ɲɛnabɔ n'an nin da k'a bɛ ɲɛnabɔ an ma nin da farasi kan farasi ma bɔ an ka jamana kɔnɔ wa an y'a nin da farasi kan farasi bɔra an ka jamana kɔnɔ an y'a nin da aminisima kan aminisima bɔ an ka jamana kɔnɔ donc constitution kura ma voté nin ye wa donc ne bolo bi an bɛ kuma la heure min na mali dugukolo ko ça doit être mis par terre c'est-à-dire on peut plus tenir mali dugukolo ko on ne peut plus tenir on ne veut pas de négociations an ma tɛ maa si ka discours la tuguni vraiment an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu min bɛ yen ni président n'a bɛ fɛ a ka baara bɛ dabila sécurité bɔlen a la a k'i ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛ ma ne bɛ fɛ a k'o de kɛ parce que n b'o fɔ mun de fɛ ale ɲɛ bɛ projet ba minnu na tan n'a bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ni yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ ça revient à zéro parce que olu contrat ninnu a bɛɛ bɛ yuruguyurugu i ye faamuya donc yuruguyurugu kɛlɛ ne yɛrɛ dan tɛ bolo mali yɛrɛ gɛri min bɛ mali kɔnɔ n ka cɛ terroriste kɛlɛ bɔlen a la parce que hali ni ye terroriste kɛlɛ yɛrɛ lajɛ mɔgɔ dɔw de kɛlen bɛ ka wari suɲɛ jamana kɔnɔ ka terroriste financer mɔgɔ dɔw de kɛlen bɛ ka wari suɲɛ jamana kɔnɔ wari kɔrɔ de bɛ mɔgɔ dɔw kun o wari kɔrɔ o de kɛlen bɛ ka terroriste financer donc mali yuruguyurugu ko a tɛmɛna kuma kan wa ne tɛna n ta kɛ kuma ye parce qu'ils sont très clairs o de la ne bɔra ka n ta ɲɛfɔ cɛkɔrɔba dɔw bɔra ka ta ɲɛfɔ o ni mɔgɔ dama min ta bɛ dan ta la masa min ala ye an balimakɛ dɔ fana bɛ yen a bɛ tunga la a bɛ amérique ale fana ta kɛra la a n'a ba n bɛna histoire k'a la mɛn n bɛ sɔrɔ ka n ka décortication da aw ma ka sɔrɔ ka tila ka téléphone yɛrɛ bila maliyɛnw ka kuma n tun tɛ fɛ ka téléphone bila mais j'ai pas de choix n bɛ téléphone bila Asimi Goyita k'a dɔn k'a fɔ ko ni a tɛ se k'an ka corruption kɛlɛ kɛ ani Choguel n'a se k'an ka corruption kɛlɛ kɛ n'a se k'an ka dugukolo k'an ta ye sɛbɛrɛ la an mago t'a la a bɛ ka fɛn fɛn kɛ tuguni mali kɔnɔ a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ parce que a sera au niveau ma parce que an se k'an sigi yan i y'a faamuya k'a fɔ k'an bɛ diɲɛ kɛlɛ mais an yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ an se k'an sigi yan k'an b'a fɔ ko goudron ka d'an ye an tɛ goudron dun ni goudron ka di ye ni du t'i bolo i bɛ si kɛnɛ ma i ye faamu mɔgɔ se k'i sigi yan k'i sigi aventure la baara la masa min ye ala ye i ka jamana kɔnɔ i bɛ ka la maloya i bɛ ka minɛ i bɛ ko basa i ka jamana kɔnɔ mais masa min ye ala ye an bɛ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ fo diɲɛ dan na masa min ye ala ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka kɛlɛ kɛ maliyɛndenw yɛrɛ ka danfara ye mun ye donc moi je crois que n'an m'a fɔ n'an m'an da don nin kuma in na ça sera très très ignorant de notre part et ça sera très très inintellectuel de notre part notre branche exécutive doit exécuter les cris des Maliens. C'est très simple que cela. C'est dans la masse to ega akili soya tuguni. Yefom ya kay taga c'est bon, on applaudit. Yefom kata goudron inauguré kay c'est bon, on applaudit. Maintenant nga che anga yuruguru manga jamana kono. No o kele make amako fote fola ni erina ni anga jamana kanali ni yuruguru bole ala. Ni duwe jamana yuruguru re laje. Ani jamana kanali yefom abekele. La corruption et du terrorisme, c'est toujours le mot corruption. Les terroristes sont des hommes corrompus qui terrorisent le pays. C'est ça. Ou le terrorisme. Terrorisme te choubrae ou.
Terroriser des armes à gagner, c'est quelqu'un qui corrompt l'opinion publique d'un État. Donc quand on parle de la corruption est équivalent du terrorisme. Corruption is the same thing as the terrorism. C'est la même chose. Différence fou tout le monde. Donc c'est très très important. On a tout focus ligné. On a tout en application. Parce que moi la main comment il faut. Malien andigé alaye andigé asimi goutaye. Andigé alaye andigé asimi goutaye. Parce que masami alaye anya andigé dans le gouvernement ne kan. Wala saka saka na changement nga jamana konala. Donc nana nansi yanka makun. Quand ta que tegere fo baye. Yefomu. Ka fodoro ko constitution changera. Constitution changera malien nga dugolo beka yuruku. Ka foko constitution changera. Constitution changera. Ngache mogodo beka gudron dali contrat soro. Mais ngache mogo munu beka barke ou seganu woshi. Uluka dugolo beka minula. Vraiment ça ne peut plus continuer. On ne peut pas se taire. On ne peut pas se taire. On sait que la transition supporter Ninkan. On ne peut pas supporter cette transition sur ça. Donc, non, les transitions, non. Les transitions, ça doit prendre fin. Les transitions, on est la main. Malien, nous, après 2 ans et demi, vraiment, ni transition, c'est vrai là, et c'est pas du tout la peine. Ils vont nous laisser en plein vol. Au Coro, ils nous ont laissé en plein vol. Nega kumatere, ngache, kuma mai moko kelinda kono. Nebe na ira ola ka fo, ngoni ni ruku me niveau mina, awre kala me aka galon ngoni dantida. Parce que mais ça, o ma sala kala ala me. Engagement pour la gendarmerie la kana, ou tarakata soit transmis contre ma maman. Elle est seule, elle est makara. Atanya donc. Madame Sidibé Mariam Brayou indi fanatara mintu kanga yero fira made. Ou di tara gendarmerie la tunu. Kata fo gendarmerie ku ka ke chuko bela u ka ben fola. Ambe tunga de fe. Ambe tatunga fe na ni fon fe soro. Amba la se jamana de. Draman Jawara nye katika ngolola kati kamo kati. Mba fo auzu billahi minash shaitani rajim. Amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe. Kuma be boanda akana ke kuma fuye ala ka beke kuma sabati lenye ala kana shitale kuma bo anda anga kati dugu kono quartier do be ko kati Kambila. Bon en 2006 comme ne ala nana nsigi robe ko felama ni o Amerique ngam sokoroba ayemwele ako Kambila kawiye ka uka dugukolo di kube ka morcelé kube fait kuka école sojo. Ça s'est fait en 2006. Kuna ya soro rufegele ka fenta ale bulokoro kunga laje na soro na akadini. Donc nya nyinga aya prifonye nya warchama ayero insan amba santement en 2006 25 armes de tondo Kambila. Maintenant, à papier fleur, on a titre provisoire bois en 2008, on a lettre bois. Maintenant, au bottom là, parce que comme on a titre foncier procédure bon, avec strada là, avec goudronda là, donc servitude on fait nos bébolé là, on s'est retrouvé avec 17 ar 25 centiards à papier fleur. Papier fleur. Jamais. Il y aura une kadi fleur. On a kadi papier flé. La géolocalisation papier flé. Mais on a récemment, 2021, Adam Nelé, ni na kadi ko Adam Nelé, ni na kadi kala. Bon, au numéro où tu attribué. Flala, abada. Tu sais que tu as là. En bon, c'est là. En 2013, préfecture Nana Tougou. Kubina morcellement ou reke morcellement ninka. Bon, mga musoproba ale ni moko damado odu farla nyoko kan kata tribunal la kata ko kati préfecture ka ko domanial violé ku tese kana morcellement kan après tant d'années ku tese ka ke wa soro wi décision bo ka retrait numéro c'est décision numéro 0007 CKTI a papier fleur. Moi, ka yoro be yoro ina a beto ko ba ala a beto ko be papier kono eritrea papier kono o date lendo en 2000
le 15 2e mois 2013 et signé par le préfet Baye Konaté. Yamé. On a pu retraiter illégalement, donc en maçon, en tribunal saisi. Bon, en tant que tribunal saisi, nous avons gagné, comme quoi, préfecture Tisseka, en Gafangéou, préfecture y a une décision 007 annulée, ni où il retrait un papier, comme quoi, tirer nous à Bekatoa Nola, Koumadje, ni morcellement. Préfecture Tara, Kata appelke, à papier fléné, où il y a rejeté, comme mal fondé, au Fana fléné. Nous sommes toujours en 2013-2014. Maintenant, ils ont fait ça, ils appellent le 21, 3e mois 2014. Au Arefle. Au Tara, jusqu'à la Cour suprême, les reconnaissent boulot, je sais si Mali reconnaît Cour suprême comme Tanya. Au Tara, il fallait que fait rejeté comme mal fondé. Donc, ça c'est fait, arrêt numéro 289 du 21 11e mois 2014 au papier fléné. Bon. En beau sigi là, il y aura nous fait les ouasro, en justice saisie. Bon, ou magamake en cairo là, mais peut-être on est au Bénin ou le morcellement là, ou il est au morcelé. Bon, au morcelé, il y a un jeune de Kati du nom de Sekou Nyakati, ou bien en coffre. O y'a ta fere muso doma muso in toko ko madame Sidibé Mariam Bagayoko que son mari doit être un officier de la douane ou quoi je sais pas mais en tout cas c'est un porteur d'uniforme à Tché parce que ni Tché ni maseka Tché la so tu vois si là en tout cas ka numéro be mulo mais muso indo kosobe sokono mo bébé muso indo ni en confeterie ça on devait aller ni goudron Tché. Nous avons papier sans chaîne, il rebolo. Jeune Mimboloni, ou Kati, Farada, jeune doy, Kuseku Nyakate. Ayo Yerenga, Uluko Ama, Ko Mogombi, Inisrada, Ko Toko de Karsai. Oh, Ayenega Musokoroba, Nini, ou la Kanega Musokoroba, Nimuro Soro, Muso Mariam Bagayoko. Oh, Akelen Kanega Musokoroba, Nimuro Soro, Ayenga Musokoroba, Willy. Ah, ko vraiment, allez tout Mogobe Strada là. Pour passer à Dubaï, voyager, ok. Donc, ni histoire d'amener drone, Kairala Kafonyana, Ambalmake, ni Asigleme aventure la Draman Jawara, et Binkera Fenekani Tour de la Kati, et Marala, Kamela, Yefom. Kataka Dougolo Kaminala, depuis Massami Aladan, depuis 2008, Dougolo Boubolo. Kata Biaka, Amami Amaye, Yefom. Kataka Dougolo Minala, par la force. Ne Mali histoire ya onyakoro ni balana ba ni ne be ke malien dembe la me kuma la ermina mago be taka dugolo san masami alaye ika dugolo be tamene isilena ima bo herebe shi herebe clé wa herebe foko Mali bo au niveau de la bi ne balana ba ame kuma la ermina vraiment c'est de la honte donc akanaka mashi kono kibina gidronda Assimi Goïta ou Anano Fomoro, ko aman sigan ka tekere foye alors que an febe ka da an ka munga duguni gidron a kana ke mashi kono ya kibina bobobo ka ana sunoko anga jamana yere sigi kunka no e an munu yere be jamana kono an ka investissement nge jamana kono wala sa jamana ka tanye masami alaye an ka mogoro kele ulu kana na an boka an bi an jamana kono an yere be ka nyogon datuna tu nyogon kono an jamana kono kama makoka vraiment ça sera de la failure totale de notre gouvernement. Ça sera de l'humiliation totale dans l'histoire du Mali. Parce que on est dimsanouni, on est chifina kaudi. On chifina kaudi be fanga la bi. Mali uruku koin adam la depuis Assimi Goïta na kan mo mana son excellence. Masami alaye una kumba do uruku keleine. Masami alaye uruku kele bebe ki mama ka kobela ko fo uruku kuma. Ni dama kala mo bu nye twaka. Masami alaye ça c'est un problème qui est dans le camp de Assimi Goïta et de Choguel Kokala Maïga. Massi noté, Maliki Diao Tala, Kamara Tala, Kone Tala, Missite. Assimi, il est le président de la République du Mali. Choguel Kokala Maïga, il est le premier ministre du Mali. Yurukuru même Mali Kono, ou Baneme Kouda Magala, Kasongete. Kasongete travaille pour Assimi Goïta, au nom du Mali. Kasongete Barake Assimi Goïta. Kasongete Barake Choguel Kokala Maïga. Vraiment, nous, on ne peut plus.
On peut battre la France, on peut battre les États-Unis, on peut battre quoi que ce soit aussi tant toro. Mais Massami ala ina ndisaka kan yɛrɛ jamana kono kɛlɛ vraiment o kɛlɛ tɔ ka jɛ de. O kɛlɛ tɔ ka jɛ de. Ne dante tɛ n da don kɛlɛ tɔ ka jɛ la. Ne tɛ se ka n da don kɛlɛ tɔ ka jɛ la. Ne ka dignité tɛ n permettre n ka n da don kɛlɛ tɔ ka jɛ la. Ce fléau qui existe dans notre pays doit prendre fin. Nin kan ka dabila. Mɔgɔ si kana bɔ k'i jɔ ne ma k'a mɛnna. Et constitution ma changé ni aw sigilen ɲɛna. Constitution ma changé aw sigilen ɲɛna. Mun ye constitution changé? Sariya de ma sariya dɔ bɔ k'a bin ka constitution changé ya. Donc a kana aw jɔ ne ma k'a mɛnna. Tout ce qui arrange les Maliens b'o kɛ o. Donc munna yurugu kɛlɛ tɛ kɛ? Pour que fantanw ka fɛn bɛ minnu la diɲɛ don o don. Pour que an se ka jamana dugukolo ko an se ka a nɔgɔya. Pour que halisa yurugu bɛ jamana kɔnɔna la. Je viens que de me chauffer. C'est de la merde. Et c'est de l'insulte à nos intelligences. Et on va pas se taire. On s'emballe de tout ce qui se passe. C'est ce qu'on a toujours dit. On a fait flâner comme Malikono. Voilà pourquoi notre transition est venue. Donc, nous avons dit que transition a fait fleurir comme priorité. Il y a deux priorités pour cette transition que moi j'ai fait partie. Et j'ai investi tout ce que j'ai pris dans cette transition. Et je vais toujours continuer de le faire. Et je continue à faire à ce moment. Il y avait deux priorités. Priorité primordiale, c'est de se battre pour que deuxième priorité, c'est de récupérer nos terres qui nous appartiennent. Et nous avons fait quelques femmes non fait. Nous avons fait quelques femmes non fait. Nous avons fait une autre forme. Quand on parle de Azawad, on parle de quoi? Donc il y a des Azawad au Mali alors. Donc il y a Azawad qui sont au nord, en même temps, on a une avenue où il y a des parce que la flamme est killing. La flamme est killing. La flamme est killing. Il faut que Azawad be ka nord yo do mine. Ko anseka do ya anseka tagai. Afanga barkan aministre qui ngama jamana konala. Amo kelela. Ce qui a à s'applaudir. Mais mo meka ke jamana re konala dum. Oto ejuma, anga bono oto eke e bagari et cham. On doit sortir avec le nom de ça. Parce que moi, intellectuellement, moi, je ne vois pas la différence. Quelle est la différence? Du moins, la différence, donc, la différence, il faut que, mais Marco. Abe Zuario. Azawad Kilemeka, Jamana Fangle, Jamana Rekonala, Ebe Moustako, qui taille au frère Benela. C'est la même chose. Il n'y a pas de demi-mesure. Donc, il est temps que vraiment, Angana ina an nakunko. Kelemeka Ken Nakune Kama. Nakunte Dore, Kanga Yama Horiata. Koka jamana deun sago kuyo ka jamana kono kasoro amakeni de mateme wale oye mune jamana deun kai saria e muyo munga ka ko duma oye mune ube baraka no wose ka famisa ma wore kana no ominu la ka jamana kono la ne be ka asimi go ta supporter orika ni ruku ni date do akella vraiment c'est là ne to ben ko ne se kanyere to tien man na ko la ne tisse je ne peux pas le faire. Je ne peux pas. Mon nom ne troca bonoé parce que mon fille dont l'ABC sans que m'en kuma et mon bousiki ka kuma beka malikuina. Donc il est très temps que on soit très intentionnel quand ça vient de l'affaire des Maliens et de nos patrimoines. Ça ne peut pas être accepté. On ne va pas se taire là-dessus. Masita Nimi Salon Antouni. Moi aussi, personne ne va nous défier de notre projection et de notre goal, notre objectif. L'objectif est très concret. Anga jamana kele, ko anga dugolo de minana, o de kera. Mo de nanga dugolo minana, ka yoro wole ko Azawad, o de kera anga jamana konala, o de makewa. Donc c'est ça, o yoro minale ndo ana, anga jamana re kono, ame wor boka musa yere, ka wala sam se anga yere ma horata, wala sam se anga yere sutura. Masami ale o bena mine fenela, ulu toko, ay bono toko, me go fene toko la. Ay mali dugolo yuru la, ay toko kula dulu fenela. Ça c'est de la merde. Carrément donc jamana fallait mogonya maula kamgo ki na foko mogoyo bodundura ya antorba siklembia. Hein? Na ndaro yurugu la ko ça va venir, ça ne va pas venir. On va forcer pour que ça vienne.
Ça doit s'arrêter. On m'a inventé un gamin. Kaboka fauto kan bauto kan Facebook beto. Amena naflo nyina anga jamana anga kamanga jamana bo nola. Amena naflo chika tanga jamana kono. Amena dukulo mi sang parce que d'après Dangote, le plus grand riche de l'Afrique, ay mon fo Dangote ko alena ka milliardaire be ko so bale bolo yoro kelempe la ko ya fabara Nigeria. Ko so bale Dangote bolo yoro kelen la ya fabara Nigeria. Bamanongo ko mande ko kono me o me sa fe ka be jiki duguma. Mais ça doit s'arrêter. Asimi nous ne dorons nous. Moi je les respecte. Et eux si fina ka we en yono en faut que de ça barake ka jamana donga nyoro duma ku sutra abina usigiu abetemi ula demsonu ne vous êtes des jeunes pleins abado ko ni me jamana kono akime ka ko me onyetala. Non vraiment mo tuna anami salu en tout. On ne peut pas, on va pas se taire. Anga jamana yuruku ko abe ban, on exige. On exige. On exige. Ce n'est même pas à négocier. Avec Sarah de Kama, on vous paye pour qu'il y ait un jamana yuruku ko akadabla. Pour qu'il y ait un dabla. Mouna ate kadabla. Pour qu'il y ait un dabla. Donc il faut que cela prenne fin. Malien dit on a eu le gars sur le na o reke sur le bateau ya. A benana kete femme ya ma nyitonda. Ala kan kisoma ala kantanga. Asimi ko ne bebado. Mais maintenant si yanka, maintenant si yanka gron faut rien. Dès que l'on traite, moi si ça vient de l'affaire du Mali, nul ne sait. Ni Mali kori do, ni mo mi de boy qui t'a douane tay. Ne Mali kori là. Mali kono yuruku même Mali kono. À l'air là, en quel mec a fangam di asimima. Mali bébé asimi non fait. Mali bébé non fait. Ani sokel ko kala maiga. Quelles sont leurs excuses ou ka poka fo? Ne flagan ta fo ni ko beaucoup ta fo. Je les challenge avec tout le respect de sortir et parler aux Maliens et de nous dire pourquoi jusqu'à aujourd'hui on est en train de voler les Maliens chez nous-mêmes. Pourquoi on est en train de détourner nos deniers publics. Ils n'ont qu'à sortir et parler aux Maliens. Mais ça doit s'arrêter. C'est des hommes compétents. Et c'est qu'à soit disant qu'ils ne sont pas compétents. Ils sont plus que compétents. Mais c'est ce qu'il faut qu'on compétence tout là. Des hommes compétents en position de l'exécutif, pendant 2 ans et demi. On ne va pas se taire encore là-dessus. C'est équivalent de Yuruku à Yuruku. Parce que la France fait français Yuruku Mori. La France, c'est un pays qui vole. La France est venue voler le Malien en amenant les terroristes chez nous. Franchement, nous les comment? Ça, c'est du vol. L'aménagement est venu chez nous pour venir nous créer des conflits dans notre pays. L'aménagement, c'est des voleurs, c'est des organisations de voleurs. Nous tous nous sommes au courant. En tout cas, donc, quel est le nom de ce qui se passe chez nous? Il ne faut pas nous prendre comme des bêtes. Ça doit s'arrêter. C'est bien. Donc, quand ça vient du Mali, j'ai été très clair. Nul ne sait. Parce que ça, c'est de la merde. C'est vrai, il y aura bien comme ale denkɛ de ta don ko fana ko ko ni ala ye nɔgɔya kɛ wagati min k'a fana bɛ fɛ ka magasin de kɛ sirada in na muso ye nali mun kɛ so kɔnɔ yan a ka ca 5 6 ye tuma bɛɛ a bɛna musokɔrɔba bara ka na deli n'a bɛ se ka sirada feere a ma musokɔrɔba ko non k'a tɛ se ko mais ko n'a mago bɛ sirada de la n'a ni bɛ sirada de kan ko yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka t'olu yira a la n'olu diyara ye k'u bɛ se ka bɛn o la muso ma sɔn muso ko ko nin yɔrɔ in de ka d'ale ye min tugulen don ale la directement yamɛ an b'o sigi la en 2021 muso taara don Kati préfecture kɔnɔ préfet min bɛ yen sisan ni o tɔgɔ ko Aruna Jara o de ye papier in bɔ k'a di muso ma signé par Aruna Jara a filɛ nin ye yan en 2021 a taara bɔ a ma sɔn k'a bɔ a yɛrɛ tɔgɔ la a ye minnu yɛrɛ ɲininka a y'a ka yɔrɔ dɔ in san mɔgɔ minnu fɛ ko Seku Ɲakate a tilara ka taa papier 2 in bɔ o Seku Ɲakate kelen in de tɔgɔ la tuguni an y'a dɔn cogo di n ko muso in don
c'est parce que an dabali bana olu nana k'olu ta yɔrɔ ye an kɔni ma se ka faamuyali sɔrɔ et an yɛrɛ ni préfecture taara fɛngɛ la jusqu'à la cour suprême a gɔrɔsi filɛ nin ye préfecture ma se ka anw fɛngɛ mais muso nana k'an ka yɔrɔ feere a ma an ma sɔn k'a feere a ma a tilara ka taa tuguni ka taa papier bɔ o préfecture kelen in na ni morcellement wɛrɛ numéro ye tuguni Seku Ɲakate tɔgɔ la a ye yɔrɔ dɔ in san mɔgɔ min bolo ka tila ka taa fɛngɛ parce que n'a y'a bɔ a yɛrɛ tɔgɔ la a bɛna dɔn flagramment donc a taara bɔ Seku Ɲakate tɔgɔ la. Musokɔrɔba ye. Donc e ka na ye ba ye est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin baro kɛ mɔgɔ hakilima fɛ han est ce que mɔgɔ bɛ se ka nin baro kɛ mɔgɔ hakilima fɛ n'i ko k'i bɛ nin kuma yɛrɛ ta k'a analyser i bɛ don i yɛrɛ ka jamana gasi la donc ne tɛ se ka analyse ba yɛrɛ kɛ nin kan parce que ne ko ko n bɛ nin ko in analyser bamanankan yɛrɛ la a bɛ kɛ kuma ye kuma min n'a bɛna wasa kojugu mais ne t'a analyser ne b'a parce que a fɔra bamanankan na aw yɛrɛ k'a analyser. Moi, je vous laisse faire votre analyse. Parce que ne ko b'a analyser, ne ye kalan min kɛ, moi ne ye communication de kalan. Cɛ bɔra ka mun fɔ, ne ko b'a analyser, aw dɔw bɛ jigin ne la, ne dun bɛ ko sugu bɛ kɛ. Kala, Rabbi isir li sadri, wa yasir li amri, wa hulgada tan milisani, yafgaw kawli. Kuma kana bonda, kuma min bɛ tasuma minɛ, mais kuma kan bonda mun bɛ nafa o ni diɲɛ. Donc ne ko min analyser dɔrɔn, ni kuma in yɛrɛ cɛ kuma kan bɛ hakilima bɛɛ fa. Donc an b'o jamana de kɔnɔ yani Asimi ka na. Asimi nana ni Choguel Kokala Maïga. Kumina ni ɲɛnabɔ ni y'a san fila ni tila de ye ne ko n k'u ka bɔ u k'a fɔ maliyɛn denw ɲɛna kun min na halisa nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ u ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna kɛ parce que an tɛna an ma ko a kan wa foyi ma ɲi ne ka calcul la ne nin tɛ priorité ye foyi ma ɲi parce que a bɛɛ ye nin de ye o a bɛɛ ye nin de ye o hali anw ɲɛ bɛ terroriste kɛlɛ min na yuruguyurugu mɔgɔ minnu bɛ yuruguyurugu kɛ jamana kɔnɔ olu bɛ ka terroriste sponsoriser tout revient au ça je mets quiconque au défi ça c'est finance 1 à 1. Ni ne jamana kɛlɛ ni y'a mɛn ko terroriste kɛlɛ ni ne don yurugu dɔ ka bi dɔ kan ni ne don jamana bɛ se ka jɔ nin kan jamana bɛ se ka jɔ nin kan dɛ wa an t'an makun ni fɛn fɛn kɛra an t'an da maga si la ne kɔni dante tɛ n da maga foyi la tant que nin ma kɛ priorité n tɛ se ka n da maga la o parce que n'i ye gidɔrɔn da se tɛ maa min ye o bɛ mobili boli gidɔrɔn kan wa n'i ye gidɔrɔn da se tɛ maa min bolo o bɛ moto boli gidɔrɔn kan wa n'i ye gidɔrɔn da hali ni sɛbɛn maa ye n'i ye fɛn sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa billet ta kan nafa de b'o la. Ne izin jɔ mɔgɔw taara baara kɛ a bɛ taa baara kɛ ka wari min sɔrɔ ka taa du jɔ a la o du jalen o du tɛrɛ sannen dɔ bɛ to o minɛ o la nafa de b'o izin jɔ la n'i bɔra ka taa farasi k'i bɛ taa ventire la ka i fa n'i bato kɔfɛ ka i kɛ ji kan i bɛ taa nafolo min kɛ i bɛ ka wari bila ka t'i fa bara a bɛ ka don jamana kun impôt bɛ ka sara jamana kɔnɔ nka cɛ o dugukolo dɔ bɛ to minɛ la nafa de b'o o aventure la maliyɛnw écoute ma si tɛ Mali kɔnɔ Asimi ko ka di mɔgɔ min ka tɛmɛ ne kan moi je mets quiconque au défi. Mais moi, je Mali kono, c'est de la honte pour nous la transition. Ne maloya de an bema. Ne konta ou tadon. Ne dante alhamdulillah. Allah ikmam dinema. Ça c'est de la honte. Ne maloya de. Donc en balma ke flenier avec Kassila, avec Dougolo Minala Romina, après la Cour suprême kelen ka fɔ ko a ta tɛ k'a tɛ kɛ k'u tila ka Cour suprême fana sɔsɔ a bɛ komi Cour suprême ko sisan ko Mali ye 4ème république ye o Cour suprême de sɔsɔlen filɛ nin ye aw ɲɛna bi Mali kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ ça c'est de la honte ne ni ma mɔgɔ si ɲɛna ne yɛrɛ t'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn e bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn min yɛrɛ nɔfɛ parce que peut-être e bɛ k'a fɔ ko jamana e t'a dɔn jamana yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye parce que n'i ko jamana ye dugukolo de ye n'i ko dugukolo i kan bɛ jamanadenw de ma n'o sabali tɛ jamana min kɔnɔ yɔrɔ jumɛn de b'an bolo an bɛ taga min ou bien n bɛ fɛ n ka milliardaire dɔ bila k'a fɔ aw ɲɛna n bɛ ka analyse min k'aw ye n'i ko jamana ye dugukolo de ye jamana kɔrɔ de ko dugukolo jɔn de bɛ sigi dugukolo kan jamanadenw et n'o fila bɛɛ kɛra tɔɲɔ ye jamana kɔnɔ an bɛ se ka an bɛ mun baro kɛ c'est le fondamental d'après les blancs on va faire les fondamentales vraiment moi j'étais très patient après 2 ans et demi moi je ne vois pas où est la partie scientifique d'aboutir cette putain de flot dans notre pays on a toutes les lois qu'il faut loi bébé nakama donc loi il y a 3 choses qu'on peut faire ici mes chers compatriotes parce qu'il y a on est à te couler droit ne bon une solution est bene bolo abela yefamia munekera il y a 3 choses ici 3 things in this problem today in Mali no one have a land in this country anymore parce que me kala ermina na ma ulika koro ken na dugolo te mo sibolo Mali kono dugolo te ma sibolo Mali kono
wa beba kalama dugukolo te mo si bulo mali ko na me kuma la ermina masi e dugukolo be se ka ke bani dugukolo tanto la ko ni e dugukolo za fo fo ma ko ma ko dante ko dugukolo chama bi bolo ko ni matala korire en ala che ketanga dugukolo san ala korina koribalea ça importe qui nga dugukolo di dum nya sani nga worde masuen ni nyona ba kemen ni mali bela bo 21 millions de maliens ni problème malien mindala c'est 20 millions ate millions kele mindala olu de ka mo be fangala. Ça, c'est de l'insulte. Pour nous qui supportent la transition. Pour nous qui a créé la transition. Mais on a kunga koroni. Aya on a kunya nabo. Ni aye mali yuruku ko dabla 600. Malen de rebe goudronda jamana konala. Na aye mali yuruku ko dabla 600. Mali be premier en agriculture. Aye yuruku aye fusira la. Aw nakanedo. Aw nakanedo. Akana wer la nyinako. On va pas se taire là-dessus. Donc il y a dugukolote ma sibulo mali kono bi. Munela parce que fanga loi de sabati. Mali kono loi robe a fama ko la loi dominale. Loi dominale le mali obe mali kono. O loi dominale o kanga sabati. Loi robe a fama ko la loi de foncière. Et o loi foncière o frère kanga sabati. Ame kuma la ermina ni loi banga jamana kono na flasi sabati lente. Parce que loi tali, on y loi la waliali fin flari do kelente. Le Mali ne manque pas de tests. Le Mali manque de l'exécution. Donc loi dominale ni loi foncière o ben y en a bon un coup 7. This is the job of execution team and leadership. Ni barate mo ka baraye, ni barate fakar sa ka baraye, ni baraye mali gouvernement ka barade be kulubena. Nu ka barade u ba kalama. Masise ka nukuwe, matse ku de menna. Nu ka barade bi, nu ka barade sini. Yefom. Wo ko barade do wo be se ka ke. Muno te ka ke akona ne yininga. Ne na nouvelle sur aba fone yana muno te ka ke. Ni mo mi saka réponse sur le boka foina. Pourquoi ou te ka loi ou te ka loi dominale on y loi foncière. Pourquoi te ka la walia? Ni mo mi réponse sur le ka foina ala na kira kama nyere beka makono. La loi dominale et foncière du Mali, c'est ce qui provoque cette loi. 1. L'audit des biens mobiliers et des immobiliers des collectifs après l'adoption est dans un délai de 3 ans. Il faut. Donc, ni nana ladje, la loi ni nana loi ladje, ni loi ni même provoquer la loi foncière et la loi dominale. Allez même que premièrement, l'audit des biens mobiliers et immobiliers des collectifs après l'adoption est dans un délai de 3 ans. Donc ni nani sabati 600, ni me jamana ka et bien mobilier, il faut aba bek récupérer ka iranga jamana na flo be mo mo nu kelme gusika kan. Oui, follow. Flana e muni. La mise en place d'une organisation et d'un organe de gestion de précontentieuses et de conflits fonciers. Comme on doit blind, mouma to, mouma jamana de durukulo, ka yuruku, mamunimbe ok kama. Tic tac. Au loi be mali kono, pourquoi tika sekake? Oui, flanae. Sabana mouni. Le comité d'intérêt ministériel de lutte contre la délinquance foncière déjà en place, mais n'a jamais produit de report. Eh, non, ne ma kuma dabla, mon ebe mfara ben ala na kirati. Mo bi fi se ka bolu jeli la tanto la. Ne a fo yana ngaka na antan kungulu la. Ay sabali de na ma keleke nga che men dado ala de ntaw ngene. Nti makune. Donc, je ne veux pas me taire là-dessus. Parce que c'est pas moral. Ame kuma la ermina ne bala la mebrao. Anga jamana kona la ba maliba. Ame kuma la ermina. Comité siglendo. Abe fama ko comité interministériel. Comité minganga du ministériel lu nyogonche. Luka barati doraye. Luka barati délinquance foncière. Mamoun me bing mo kan kika dugulo minila. Obe bien me kuma la ermina. Mais depuis où sira phobie. Ali musikara jarati umana na papier. Pour te le payer, on est en train de leur payer. Ne be se ka makuni ngato dme. Ne a fo be na wonte dongeni musique manier, wonte mfarishe na tengenye. Je suis ni le plus intelligent, ni le plus courageux. Mais je mets quiconque au défi. J'aime le Mali
plus que ma propre vie. On paie les armements pour défendre notre pays. Ok, ça c'est aussi défendre notre pays. Ça fait partie. Flabe kelen différence foyi tɛ ni libyen minnu nalen filɛ an ka jamana kɔnɔ ninnu ye libyen wɛrɛw farafin maliyɛn libyen minnu bɛ mali ka mɔgɔ dugukolo minnu la mali kɔnɔ ça c'est les libyens noirs a bɛɛ ye kelen différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est seulement déguisé a capacité de tɛ kelen ye bamananw ko Suleman Usani Demba ye ko ba siri juru la juru siri ba la nin bɛɛ bɛ ba arranger a bɛɛ ye kelen c'est la capacité du vol qui est différent. Donc il ne faut pas qu'il y ait un makouaka. Parce que là, un makouaka, si l'exécutif refuse de faire leur travail de l'exécution, c'est notre boulot de les dénoncer. Pourquoi ils dévisent? Pourquoi on veut Mali Rukuko? On veut qu'il y ait la Russie là. Donc ce n'est pas du tout admissible. Ou en tant makouaka. Rien n'est plus primordial que de donner les Maliens de ce qui les appartient. On m'a aussi dit il là. On m'a fait présent à Wardouma. On va présent à Foy Douma. On va présent Sara, on est ministre de Sara. Ko est baraminka ka famille sans. Ko présent du ministre qui a la kama ou quoi la crosse kana minula. C'est tout ce qu'on demande ici. C'est tout ce qu'on demande ici. Doni maman c'est que beaucoup ma fo. Na tche e fadi sakodi e babo na wuladi parce que on est tien. On va que mali konobi. Donc ni sera bien ni sera sigleno mo taleme bana ni kama abafama ko la comité interministériel de l'État contre la délinquance foncière déjà en place mais n'a jamais produit de rapport. On m'a tenu un rapport clé sente qu'on a là. Hentigala comme malikura ne malikura di ne ma foi ngo moté no kono nyana ne mo fo o nyana abulo kono be kulonga là ne te kulonga mo ko fere personne n'est mon ami. Quand ça vient de l'affaire du Mali, ma cité n'est terrible. Machi, Moshi, et je cite, et je jure sur tout ce qui est plus important pour moi. Ni Maliko, ni te Maliko, kelake tchèque, ni ti terrier, ni ti nofe, iten don ti don. Mais ni Maliko, kelake, mais ça y nofe. A benate même ma fa qui s'est taillé. Donc, on a Maliko kelake. Maliko kelake mouni, quand j'entends malien d'où c'est que nous voici là. C'est ça la priorité d'un État. C'est de garder les biens publics et la vie sécuritaire de sa population. Pourquoi on ne peut pas faire ça chez nous? Qu'est-ce qui nous empêche? Donc, maintenant, on attendait bonne chance. Bonne chance. Bonne chance. Parce qu'il y a un makwaka. Donc, il faut Mali Gourouana, il faut Assimi Goutaniana avec tout le respect, avec Shogel Kokala Maïga. Ko Ganya faut Malien Dounyana. Comme on est là, on m'a tenu siente qu'on a là jusqu'à présent. Ils n'ont pas amené le comité interministériel de la lutte contre la délinquance foncière qui est déjà en place. Pourquoi Assimi Goutani, Shogel Kokala Maïga? On m'a tenu document Kelen Folo, Maliki Djauka Tabalka. Ou quoi, Boka Fo. Nous voilà fort, là on va parler sur Maoukiri Diao et son équipe. Il faut que, écoute, n'a fonyana, aïe sabali, aïe ke alana klakama, aïe de manière jolie que priorité. Marfa sa dronte, marfa sa n'a doulo gardeli, kayuruku kelanga jamana qu'on a bekeli. Anga soasu bekata sa, voilà ça que Mali doulo de garder. Ou t'as ça aussi fatola, ou t'as ça aussi batola, ou t'as ça Mali doulo de kama. On est malien dion. Donc, ayo centrique seri, ako multiplier, aka okanga jamana dugolo fana, ameta sutura, ama ira sutura ni mui. Amemunda ndio manante indomina. Il faut garder notre patrimoine. Actuellement, à l'Erti, ce n'est pas le cas du Mali. C'est faux. Et je mets quiconque au défi. Nana et Mouni. Immatriculation de tous les terrains à usage d'habitation. Mali Doukoulo Bé, a Bekan a immatriculé. Ame Koumala Elimina, pourquoi on te nous te ni mon tambolo, ça va créer des emplois alors. Qu'est-ce qui les empêche? Ou pourquoi faut que? Oh non, j'ai la réponse. On est en train de travailler sur tout ça. Fait chier. Donc, Gudron Dara Kaye Anyana, mais ne bolo, Gudron,
a bɛ da jamanadenw de ye walasa u ka se ka taa baaraw la ka segin ka taa baaraw la n'u taara baaraw la u bɛ mun de kɛ n'u sara ni nafolo ye u bɛ taa dugukolo de jɔ ne bɛ mɔgɔ dɔ a b'a yɛrɛ kalama n'a ye nafolo sɔrɔ a bɛ dugukolo de san n'a ye dugukolo san a bɛ mun de kɛ a b'a jɔ walasa k'a ka denbaya sutura n'a ye donc n'i ye goudron da mɔgɔw bɛ taga wari sɔrɔ goudron min va et vient na n'u taara dugukolo san o dugukolo kɛ t'u ka ye nafa foyi t'o goudron dali la que cela soit très clair munna mɔgɔw bɛ na Amérique munna mɔgɔw bɛ bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ka na jamana wɛrɛw bara maa si tɛ fɛ ka b'i fa bara mɔgɔw bɛ b'u ka jamana kɔnɔ ka na mɔgɔ wɛrɛ fa bara ko parce que k'u o dugu kɔnɔ k'u kanalen don yen mɔgɔ tɛ bi u ka o dugu kɔnɔ ni aventure mɔgɔ 100 labɔ mɔgɔ 90 min bɛ to tunga la o kama o de ye mɔgɔ 90 ye a bɛɛ ni Ala na kira cɛ ni ye aventure tungaranke mɔgɔ 100 n'i y'a labɔ mɔgɔ 90 min b'a fa bara to yen parce que u bɛ siran u ye finitini sɔrɔ n'u taara u fa bara u kana bi u kan n'a ye o ye mɔgɔ 90 ni tungaranke 100 la donc ne y'o de fɔ ne tɛ ka kuma kura ɲininkali kɛ yan ne tɛ ka kokɔrɔ ɲininkali kɛ yan ne bɛ ka kɛlɛ kun de kɛ yan kɛlɛ kun de y'o ye aw maliyɛnw aw ni Ala cɛ aw ma bɔ kari kɔnɔ k'a fɔ ko a ba IBK bɔ a t'a bila mɔgɔ fa k'a ta ko Karimi k'a bɛ ka jamana nafolo ta ka mun y'a diya a b'a kɛ ko Karimi n'a nɔfɛmɔgɔw ko fɛn fɛn y'u jɔ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ la ko hali ni ko Karimi ma ci tɔkin ko a b'i faga ko Karimi ye mɔgɔw faga Karimi fan bɛɛ Mali fan bɛɛ Karimi ta ye o n'a nɔfɛmɔgɔw an ma bɔ a kɛlɛw de kama wa ou bien an ma bɔ a kɛlɛw de kama a ye bɔ a ka fɔ kɛ parce que ne y'o de fɔ ɲɛna n ko ne tɛ kɔfilajiga in na a ye bɔ a kɛlɛw de kama wa ou an ma bɔ a kɛlɛw kama a ye bɔ a ka fɔ kɛ il faut sortir et dire donc ni bɔ a kɛlɛw de kama o pourquoi o aw minnu nana ni Asimi Goyita ye fanga la o ka Sogɛl Goyita Sogɛl Mayiga o b'an ka équipe la o depuis au début Sogɛl le ko yan ko aéroport mɔgɔw ka so min bɛ ka ci ko c'est pas moral ko c'est immoral o ma kɛ yan Sogɛl m'a fɔ ko n'olu ye place sɔrɔ ko maa minnu bɛ yen mɛ ka kɛ mɔgɔ minnu ka aéroport la ko lui il va résoudre ça ko parce que c'est une mot ko c'est immoral de voir ça se passer dans notre pays o ma kɛ wa Asimi bɛ sigi don min na a m'i kari Ala la ko yuruku-yuruku ye priorité Mali kɔnɔ o ma kɛ wa mais il a raison parce que hali rébellion y'o de fɔ aw ɲɛna an bɛ guerre min na yuruku-yuruku de don guerre min bɛ ka kɛ aménagement bɔra a fa bara ka na anw ba bara ka na anw bara ka na bin anw kan an bɛ mun na nin ye mɔgɔw bɔra Libi de ka b'u ka Libi dɔrɔgutalaw ka na an ka jamana kɔnɔ ka na bin an kan sabanan ye mun ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu ka jugu ni Libyens ye olu ka jugu ni aménagement ye mais ils sont déguisés ni da ka la ko vive la transition qui veut la transition déstabiliser non c'est la transition même qui va déstabiliser la transition parce que n'o de fɔ transition ɲɛna n ko an nakun ka kɔrɔ n'an ye an bɛɛ tɔgɔ b'an kɔ bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ ne kɔni bɛ ko kelen dɔn Masitini sigi yan don la ko Dante ko c'est un homme injuste ça va jamais se faire fo ne nkalon danna ni dun ye nkalon danna micro bɛ n yɛrɛ bolo n bɛ bɔ ka n défend je vais être toujours consistant parce que moi je crois que c'est dans la consistance que tout le monde va s'enrichir c'est dans la justice que tout le monde va s'enrichir c'est dans la justice que notre pays va être glorifié parce que mun de la ɲama bɛ koko la Ala t'o ko dilan ɲama Ala tɛ ɲama to foyi la ɲama bɛ se diɲɛ ko bɛɛ la sinon mun de la an bɛ nin baro kɛ bi ni baara don président ko ka di bɛɛ ye ni ji di a bɛ ka ji di mɔgɔw ma ni kɛlɛ don a bɛ ka kɛlɛ kɛ mun de la an b'o bɛɛ ye k'an ma ko a kan ka nin bɔ parce que an ɲɛ bɛ mɔgɔw bɛ ka tɔɲɔ ni tɔɲɔ nana dɔrɔn tɔɲɔ bɛ se baara bɛɛ la tɔɲɔ bɛ se baara bɛɛ la sinon bi ne kan ka mun baro kɛ ne kan ka kuma Kaye Goudron de kan bi ne kan ka bɔ de ka kuma Kaye Goudron kan ne kan ka bɔ de ka kuma kan waso an bɛ ka taa ni aménagement ye tribunal min na mais ne se k'o kɛ o n'o de fɔ aw ɲɛna n ko ne se ka n sigi yan k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon ye moi j'ai 4 enfants alhamdoulilah tabarakala mon premier fils va avoir 18 ans dans 2 ans inchallah donc moi je suis pas un gamin ne tɛ denmisɛnnin ye ne se ka n sigi yan kɛ mananakan fɔ ye je ne peux pas le faire n ka conscience se ka n permettre donc an ka baara kɛ l'exécution doit faire le travail pourquoi et mɔgɔ minnu bilalen don loi dominale baara la pourquoi o ma taga ni document kelen ye devant la CNT pourquoi o ma taga n'a ye qu'est-ce qui les entend on est en train de travailler les documents on est en train d'étudier les documents donc soyons très sérieux ici nana ye mun ye immatriculation de tous les terrains à usage d'habitants donc ka jamana dugukolo bɛɛ ka bɛɛ immatriculé o la maa si tɛ bin maa kan tuguni duruna ye mun ye la sécurité juridique et la sécurité judiciaire en matière foncière
Ka kosu be ke tribunal kani dadu ko no len foyi la tuguni fo ka diɲɛ wuli. Mais mun de b'an bali k'o kɛ. Voilà les solutions. Ne bɛ to Amérique an ka solution sɔrɔ aw bɛ Mali kɔnɔ i tɛ marché k'i da maga la. Kan ka ma k'o kan aw bolo ko aw bɛ Moriba de kɛ bɛɛ la o tɛ marché yan han a tɛ marché yan. Ya tawakkaltu Allah an nana mun kama an b'a kɛ ne dan tɛ yɛrɛ b'a la. An nana mun kama yan ne de ko yan ko vive Assimi ne de bɛ Assimi supporter yan diɲɛ don o don ne de bɛ Sogɛl Kokala supporter yan don o don ne de bɛ jamana supporter yan diɲɛ don o don et je continue à faire ça mais on va dire la vérité là où on doit dire à l'heure actuelle an ɲinana an nakun kɔ. Non, je n'arrête pas des sujets. J'ai dit que des sujets. Le sujet est très clair. On est en train de détourner les biens publics de notre pays. Ça, c'est le sujet. Ça, c'est le sujet. Le sujet, on est en guerre parce que notre pays est détourné par des terroristes. Ça, c'est le sujet. Le sujet, on est en guerre parce que l'aménagement veut raber notre pays. Ça, c'est le sujet. Et quand on fait la même chose aux Maliens, ça, ce n'est que le sujet. Je t'en supplie, n'incite pas mon intelligence. C'est toi qui manques le sujet. C'est toi qui n'as même pas de clou, c'est que tu en parles. Et te fouille kalama avec un faux. C'est ça le sujet. Le serment a été signé sur ça. Pour battre la corruption. C'est très facile de dire les mots, des mots de petit homme. Moi, mon intégrité n'est pas à vendre. C'est ça le sujet. Le sujet ne peut être que ça. Il faut me convaincre d'autrement si ce n'est pas le sujet. On fait la guerre pourquoi? Pour se battre contre notre patrimoine. Quel patrimoine? Notre terre. Nos terres. Et quand on fait la même terre aux mains des citoyens maliens, où est la différence? Toi, tu n'as même pas la capacité d'un mousse, non, mais vraiment, le mot me manque quand ça vient de répondre des bêtes. C'est à cause des gens comme vous que le Mali n'arrive pas à se développer. Il ne faut pas inciter mon intelligence. Moi, j'ai fait mes recherches avant de s'asseoir ici. Le sujet a été toujours sur le patrimoine. La guerre qui se passe dans notre beau pays, c'est basé sur le patrimoine. La France dit que le Sahel, c'est leur avenir. C'est l'avenir de leurs enfants. C'est quoi le Sahel? C'est la terre des Maliens. Et quand on prend la terre des Maliens, là où ils peuvent élever leurs enfants et leurs familles, ça c'est quoi? Ça ne peut être que le sujet. C'est ça le sujet. Ça a été toujours le sujet. La transition est basée pour garder notre terre qui nous appartient. Pour faire que cela ne arrive pas aux Maliens et chez nous-mêmes. Ces deux guerres, la guerre interne et la guerre externe, ça ne peut être que le sujet, mon frère. Je vous aime beaucoup. Mais il faut faire très attention. Voilà. Il faut faire très attention quand tu amènes ces idées et propagande. Ça, c'est des propagandes. Donc, et on ne va pas attaquer nos intelligences ici. Tout ce qu'on demande, il y a le comité interministériel qui est là pour lutter contre la délinquance foncière au Mali. C'est déjà en place. C'est pas ça le sujet. Si ce n'est pas le sujet, pourquoi ils ont mis ça en place? Et s'ils sont en place, pourquoi ça se passe jusqu'à présent? Et pourquoi jusqu'à présent ils n'ont pas amené de documents? C'est quoi le sujet? Toi tu me dis le sujet et je vais décortiquer votre sujet. C'est quoi le sujet? La sécurité. La sécurité ne peut plus être que garder le patrimoine des Maliens. Car votre patrimoine c'est votre vie. C'est quoi le sujet? Je vous entends. Dis-moi le sujet. Je veux savoir le sujet. Il ne faut pas m'amener d'aller là avec toi. Tu n'as pas vu. Ils m'ont côté la folore. Voilà. Donc, ne me casse pas boroké. Me casse boroké à votre niveau. Non, ni un pouce qu'à taille drone. Il me fait un front au bourreau. Il m'a dit que donc, ça va aller. Moi, d'accord. Tu parles avec un homme de boardroom qui parle. Kana chaud, que tu la guerre, ok, la fli. Il faut bien. Moi, je suis devant. Moi, je gère des Fortune 500. Tu parles à un dirigeant de Fortune 500. Donc, il faut faire très attention quand tu parles du sujet. Le sujet a été toujours sur la terre. Et ça va rester toujours sur la terre. Qui parle de la terre, on parle de la population. Le sujet ne peut être que ça. C'est pour cela que c'est difficile, c'est grave.
C'est ça qui fait que c'est difficile pour moi de gagner quand tu sais où. Oh, il y a quelqu'un qui m'a et qu'il faut qu'on donne la main comment, quelle est la famille comment, ça c'est pas du tout admissible. Donc je continue. 6e mois, l'attaque contre tout titre foncier irrégulièrement acquise. Ça doit être adressé au niveau de crime de dernier degré dans notre pays. Devant tout le monde. En même temps, on a beau de papier ko tchamambala, on a mali de gros bec titre foncier une seule fois. Quand à Danouram Roma, ni du gros sont un million clés, ayak million clés wakeme, on bec titrima. C'est tout ce qu'on demande ici. Donc, il faut qu'on fasse très attention. Net na malende on tonga sunroane wa yurugurugu kelente nte damaraka malende fouille manga botuni kika dugolo mena la malikono ça doit prendre fin anga dugolo beka mena na meka tam gore kele anga dugolo tono fe mu ma rebulo beka mena na ni bura ko kuma fo ko gidron dala de et ninti kolonsena c'est bon c'est des choses qu'on doit faire et on félicite Assimi et je continue à les féliciter mais ni kolonsera na te kolonsera dugolo mo beka tamila et beta jimimi ce n'est pas la peine. Donc c'est très très important, avec tout le respect mes chers compatriotes, Assimi Goïtani Sogel Kola Maïga, ou donc faut dantit ni makou, n'tila makwa kambinte makwa kasini. Wani ni malendonga dougulo mina madabla, ngache am anwula ansola mafouike. Aseka faut comme et mro sutura ka mro protéger, alors que ngache mro ka patrimoine meka mro ka jamana rekono. Ce n'est pas la peine. Ce n'est pas la peine. Donc on supporte la transition sur les bases qui sont venues pour exécuter. Voilà. La base, c'est de protéger les biens des Maliens et les Maliens même. C'est ça. Je ne vais jamais me décourager, mais je vais toujours dire la vérité. Donc en même temps, on a loi de consommation. On a fait le blasinga. Loi de consommation et la loi de consommateur. Ni loi de consommation tara c'est ça. La loi de consommateur ou fenêtre c'est Malien on a dunga face sobati. Jamana be développer. Yo la mo be wor so ka se ka ko du re jo ali du ko blale mo mo se ka jo re. Ni exécutif mo ka barali o la me kan sarula. C'est ça leur boulot ka barali do. Mo ko se ka barate nurute. U ka nga nyana bodi u na kune do. U ba kalama. Donc nga tia fo nyoko yana quoi. Corruption are everywhere. Jamana korpelen do fambe fe soli be fambe fe yuruguru be fambe fe ni mali on ene afa awnyana ko edem kilem fleni edem mfleni kwa me boromina masami alaye et éclairage public o efano de abe charger mo ku dongodo edem be mo charger la to ko éclairage public be 20 milliards de soron 20 milliards à 20 milliards mo cité dorme kele ala gouvernement konala 20 milliards mo abe iba sariga kurambil la edemi kalo a kurambil wari medina foma ko éclairage yefom la loi de éclairage et public edem abe sara bi ka facture la alors be facture kan foma ko éclairage public ibe wari mi sarola o wari a dome kente gouvernement ga wande kono ate Assimi Goïta ga wande kono ate Sogel ga wande kono ne côté na tie donc jome Assimi fait e ba fait wa woni de ba fait e kumbo kalama o 20 milliards et ansika kay gitron ante kay gitron da nankla kayla anta da sikaso nambora sikaso la ante ta kita nambora kita la ante ta wayerma ameta fambe o 20 milliards abe tunu mali kono fobi me kuma la ermina abena Allah subhanahu wa ta'ala che ma sitayi gouvernement mo kentayi o beba kalama. Je mets quiconque au défi dans notre gouvernement de sortir et d'expliquer aux Maliens où ça va l'éclairage public, l'argent de 20 milliards que la EDM, que l'EDM collecte chaque mois. Avoir mes amis. Ou ka foke. Na tche. Anga jamana nkeleke sebekane. Anga sabali anga jida mo nyela. Yefo gidronda kayi kolonse kayi marfasan kayi o shibara de anga la shidabla. Mais masame ala mo sekena ka baram guire. Ayre kanu mena nyona sa anga sabali sa. C'est très très important. Donc c'est ça le sujet. Yefo. Ou ka faire un truc ko tempor. Yefo. Tempor money. Aba fo mo ko tempor. O wari fene o fene teye.
Donc EDM kono ala na kira ama famia o na ma yurugu kele kan jamana kono abina na kira ci anso la masi wallahi bilalizi nga ci ngo kele jamana yurugu di kama nete sika nete ma nete malien famia o kele jamana mun kama aku kan no kuma fo donc aba fo ne be ndabo shokola ke na ko ne ka kele ke mali no fe ko nga mali ko ne ka ko voye ne be ka kele ke mali no fe ne be ka fa on na kele jamana am pes kele na kele jamana la de ko bin kera malien dunkan ko kele re kunyodi et n'a pas la kele kun kele ke et donc kele kun me ne bala sisan kele kun tala ne te ka sibi supporter ka bo ka jaw ne be ka supporter ngo parce que malien de mandu me ka supporter parce que avec kele mina man no are ka kuma ko nan de me ka wara fa wasa kunlo bi bulu wara kunlo bale bulu ngo ma de ma wara fa ne be ka supporter comment parce que ni wara fara ambere bandia et wara ka fa ro mina nga tia ne be ka wara sodu mais c'est pas la peine. C'est pas la peine, c'est ça la vérité. Il faut qu'il y ait un robot là. Il faut parler sur les substances. C'est ça la substance. On est tien, on est bi. On worry flamflé et temporaire worry. On y éclairage de public worry. Et diamna, ma cité gouvernement n'a pas worry. Personne. Personne. Donc le pays où on a des opportunités. On ne doit pas avoir froid aux yeux comme Makuka. Ça sera des suicides. That's a suicidal. That's a recipe of a suicidal. Donc là, on revient maintenant au développement. Parce que le développement, c'est qu'on on ne peut jamais développer un pays qui est basé sur du vol des innocents. On sait qu'il à la tesson. Donc, en agriculture, intensive agriculture. Pourquoi on est au Walia? On va la mena. Mais on la Walia moula. Parce que ça m'a dit que là. M'a dit balloni côté nous là. Mali me demande de faire la bébé au Marikana. À 90%. Donc, nous avons intensive agriculture créée. Maman nous met sur la jamana kono. Ou beba kalama. Ou nous kadare betou. Donc, il préfère qu'il y ait un peu de président président de là, bien vrai qu'avec un second, Massame Alaye, au lieu qu'il y ait un wartaka localisé, intensive agriculture, quand, on l'a, en tant que casse que tourne ou taquet, il faut toujours créer ces fléaux. Il faut pour que, mon beto couleur, ni couleur droit ou d'aller tourner, ni mon makou bekla d'aller tourner. Non, ni couleur ou d'atou, ni makou d'aller tourner. C'est du jeu. Il y a 2 ans et demi, on est en train de parler de créer l'agriculture intensive programme au Mali, au Côte d'Oreille. Mali a fait Algérie, Mali a fait Libye, Mali a fait France, nous sommes nous, Mali a fait Dougou, nous en fait. Quoi qu'un programme créé, on a Mali kono, on a Yoro Blébé Barota, on a Sénégal, on a fait Mobanko Kamene, on a Dougou di Mroma, avec des intérêts de l'État, ou Kata Séné. C'est ça qu'on appelle, est-ce qu'il y a un mot fanini, n'y a un mot baninois, n'y a un mot foyan qui est grave. Moune bien katiko tikake. Masami ala tokake. Moune la abedawle me yuruku kama. Ni tout ça c'est lié du vol. Parce que sur le Mali fait l'intensive l'agriculture, ah nyaba lobe sukuru ko gelali ni fait mon gars sukuru bana jaba daga gele, sukuru se kasa debenga bon, esanzi daga gele, sukuru kacha, malo te sa, malo tuna, malo digna, malo nana. Ni nana intensive agriculture que ça au bébé. Au bébé. Moi, je mets quiconque au défi. Ne te kuma au micro bemboulé. Ne me kuma parce que j'aime mon pays. Ou n'te selim roka. N'te selim masika. N'te na selim masika. Ou n'te mo délicat selinka. Ou masima na selim masika. Anga jamala yuruku ni ora la bi. C'est de la honte. Mon lui a dit donc kadaka. On aurait demsano ne be fanga la bi. On aurait amolo maoré. Voilà des jeunes au pouvoir, hier, on dirait de la merde. Mal civilisés, ils sont hier jusqu'au merde. Quoi? Qu'on est malin, bemine, qu'on doit bien cacher. Bemine en bec en clé. Bemine. Ni bête mine. Moi, on me va barrer quoi, ça, on a boulot fait comme ça. Donc, c'est ça qui se passe. On ne peut pas développer le pays comme ça. Donc, il y a une solution dans moi. Donc, l'agriculture intensive programme doit être fait tout de suite. Rien ne nous empêche. Pourquoi, méga fort? Mali connaît ça. Solution doit être dorée. Tracteur.
un tracteur subventionné qu'a dit Sénégal ben Mali kono. Ni mo be fla kadoma, ni mo be sabala kadoma. Tracteur dron. Ka tracteur subventionné dron ka duma, c'est tout. Ola asimba ka jamana mara à paisibilité, mais pourquoi teke? Ay beaucoup fani foko de don, e bo nega kelete dore de. Ne ko de quoi? Ou ka bo ou ka foanyana, muna nou me ka fote ka ke. Moi, je ne suis pas au gouvernement. Pourquoi on est maintenant? Parce que j'aime mon pays, je suis un leader. Qu'est-ce qui les empêche de nous communiquer en temps réel sur les faits du pays? Moi, je suis américain. Le président des États-Unis, Anaka Zrokutabe, avec beaucoup de Mali, dont président américain préféré avec Dougono. Aydra Kloubena. Fatim Kloubena. Chaque jour, le président des États-Unis briefe les États-Unis. On concerne du pays. What's stopping us to do that? Vraiment, il faut qu'on se respecte. Donc, aïe, ce n'est qu'intensifié. Avec des gens qui dorete, aïe, du rouleau d'eau subventionné, moko, bo aventure là, angabo fadin sakwala, moko bara, kele, fila, aïe, tracteur di moko, aïe, subventionné. Amse kake, aïe, quelques minutes badé ça, soubagate. On a des partenaires, et Sénégal, mais si tu fouilles chinois au boulot, on veut comme il y a curieux de idala chinois au boulot. Il faut bien. Donc, on a quoi intensif, même on a teke, mon n'est pas fort, a teke parce que, Mali kono bamba ou de bien. Ou le bolo ben là. Donc il faut garder la situation comme ça. Faut qu'à tourne trop là. Donc moi nous comme jamana kalambali kalamoro kalane mancha et to kala rola aba ka to kuma na photo do. Donc amunu me boka kuma mo munu be nunu be jarabi nu nu ou ka jarabi nu akili nu kutusukumi. Ou bu joku non on déstabilise rien. On est en train de cadrer la transition. Parce que an nakune do ne to bala. Mon nom est dedans. Ne gâtez ma si y'a foyer là Assimi peut le faire. Ne to foyer là dongo ya. Ne ma foyer là Assimi c'est la personne pour le boulot. Ne to foyer là dongo ya. Ne le ka foyer là Assimi ni sokol bané meka munkeni ou noridu. C'est leur faute. Et je les challenge avec tout le respect. Mon là ou te ka ke ou ka boka foyer là ke. Qu'est-ce qui les empêche? Qu'est-ce qui les empêche? Qui peut dire que Sogel n'est pas l'un des plus grands surdoués de l'Afrique? Qui peut dire que Assimi Goïta n'est pas l'un des plus braves de l'Afrique? On parle de des individus ici qui sont à la hauteur et de la capacité incroyable. Mais qu'est-ce qui les empêche? On prend nos sacs. On surveille là, on tolère là. Mais non, tu sais qu'à faire, mais vraiment, il ne faut pas qu'il il faut pas qu'on insulte l'un à l'autre. Vraiment, la position, ça vient, ça part, hein, c'est des choses éphémères. Mais la réalité va toujours rester. La réalité est quoi? Quelle est dame là yurugu de camp? Quelle est dame là bingali de camp? Bingali est insécurité de yurugu est insécurité de. Quiconque sa bien n'est pas protégé, ça c'est l'équivalent de la pire insécurité partout dans le monde. Vive la transition, mais la transition doit exécuter les cris des Maliens là où ils sont venus pour faire. Ça, c'est l'un des premiers pilars. C'est la corruption. Parce que corruption et sécurité problème. Yagali, c'est un homme corrompu. Amadou Koufa, c'est un homme corrompu. C'est ça la corruption. Alors qu'on regarde Jamana, quand même bien Jamana Kantiagwa, on est corruption. Chaque fois, nous sommes pour ça, on met Bimbali Kantiagwa, on est corruption. Quand chaque c'est ça la corruption. Vous êtes les terroristes qui terrorisent le pays. Nene bina Fatou Gourou, Fatou Kafem Babolo Fatim nga Dougolo, Fatim nga Mobli, nega nato ici ça, quand Marfa Djouala Alastafourlaï, moi Fatim, Boyga Mobli Koneka Dja, Ana Diomba Kono, j'ai terrorisé Fatim. Ok, terrorisme coréen. Vous, qu'est-ce qui est la définition? Terrorisme coréen, à coréen. Terrorisme de Bouga là, ou bien Moga Michi Werakono, ou qui a Michi Bedouma. Niko qui a Michi Bedouma, aussi il ici Bébi a Michi Mara, donne la clé d'entrée de Michi Bedouma. Et à ma fadou là, à y terroriser, à y boiter là. Et du gros sang, ka barake ka sang. Donc, on a créé de fait que a été terrorisé. On a fait un bigan. Un bigan qui boit Damela, qui boit Tola, qui boit Kiwalela, c'est ça.
Aïbo Touakan Nkonala, à Korbe de Fleni. Il n'y a pas de différence. Mali Konala, moi je mets tout concours défi au Mali. Malien bébé la main. Ne ba fouiller, aïta ko avocat fouiller. Kono ko. Ko ka mo ka du rolo minu la. Oni Amadou ya kufa mu meka marfa chi et nord la. Oni mu meka bim roka. Ko ka différence faye. Ko isu flabe te terroriste. On va faire na. C'est là. Oni Touakan de définition de. Quand tu attaques quelqu'un sur leur bien, sans leur accord, vous avez terrorisé la personne. Donc la personne qui dit que je change, non, je suis sur le sujet. C'est ça le sujet. Et ça sera le sujet. Pourquoi? Parce qu'on a des leaders au pouvoir qui sont à la hauteur de le faire. Pourquoi? C'est ça qu'ils vont nous répondre. Ils vont nous répondre. Donc Mali vidéo qu'elle a où Nakoko patriotie a obéi, n'est pas d'obéir. Voilà des débats qu'on doit discuter. C'est ça le débat. Nini makia Mali te jofoga diaouli. Al ni izini jora a izini kono mwodo ka yurugu ba akofe. Gidon menada ma fongo a prévu bembulu mais mwodo ba contrat soro illégalement ou légalement. C'est comme ça. Le pays est corrompu. C'est la vérité. Ne pas senga fo na 20 milliards de sur EDM kono et chaque mois ce qu'on appelle l'éclairage public à drome clé présent taillé. Mwodo ba soro Mali kono la. Tampar a wari drome clé gouvernement taillé. C'est ça notre pays. Donc, agriculture serein, abanga jamana fanta ban, abanga jamana dunga fa aba sabati. Masame ala jamana mi falen lo akonola, a jamana biseka jodoroni. Yefom. Parce que ni soni ba mbe kongo de bala, dole beta dotation pour seka akata balo. Donc, pourquoi anti-agressif, intensif, programme et senga? Pourquoi anti-tracteur et subventionné Sénégal ou Mali kono? Pour que vous sachiez Sénégal. Gouvernement take over sugar and rice and business. Amakumala elimina dobega essayer kube fanga déstabiliser ni manana ka voye ko suguru daga gelen suguru songo ka gelen suguru seka sani makulukle sa. OK, c'est vrai. Tiens de nous. Mounla politique de ba ko fait. Pourquoi politique kuye mouye pour nga fanga mandimi. Vous fanga fanga mandimi. Mais ne bla mou fo fanga mais solution di fanga ma. Ni ko sera niveau ma. Pourquoi arrêter suguru furi malien doma? Il faut prendre suguru ni quel était où? Quel était on a des camarades comme les dons à la nini. Donc, comme il a un business dit commerçant, ou balé non gagne la bo. Tout est gagné la bo. Plus de 2 ans et demi, nous à d'ailleurs va d'attrou, nous à d'attrou va d'ailleurs. Donc, on a un sougoro ta gouvernement goro ta dro, un sougoro di malo, on a un business ta les essentiels, on a un taka di malien doma. Parce que t'as un boulot, on n'a pas le temps à perdre. Tentez. On doit construire les gros building bon radio. Donc voilà des choses qu'on peut faire. Et puis Mali kono et ne kumeka loi kala Mali la nyana ka fo et jamana kono la sharia do rebe qui est très très important mate sabati. Mali sharia kono la moko kelema nga seka hectare kema soro. Mali sharia kono la anga jamana loi la hectare kema nga kene dante bulu. Ne ka foro kera togo ni y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a man ka hectare 100 sɔrɔ. Mali loi yɛrɛ kɔnɔna la i ka dugukolo cayara cogo cogo a man ka tɛmɛ hectare 10 kan. A b'o kalama. Donc i m'a ye depuis yen fɔlɔ baara wulila. Donc ne yɛrɛ dante b'o jama la. Donc ne ka dugukolo n'o sɔrɔ sa hectare 10 ne bolo sisan ne man ka dugukolo wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ Mali la Mali sariya yɛrɛ la. La loi domaniale du Mali. O la n'a mɛ bɛ taa dɔ bi dɔ ta kan nka cɛ i ma si dan de la ni seri dan i bɛ mun wɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ maa si ka dugukolo man ka caya ka tɛmɛ hectare 10 kan. O loi bɛ Mali kɔnɔ bi maa tɛ bato. Donc ne ma subaga kan fɔ yan. Ne bɛ ka gouvernement dɛmɛ tiɲɛ de kan. Ne bɛ ka gouvernement challenge tiɲɛ de kan. Ça c'est des choses qui doivent le faire ou b'a kalama kan ka kɛ u nana kama de. Ninnu nakun ye. I faamu. Mali kɔnɔ tellement ye Mali sariya dilannen don walasa mɔgɔ kana bi mɔgɔ ta kan mais a tɛ labato ne. Donc c'est pas de manque de tests. C'est du manque de l'exécution. Mun la o tɛ ka kɛ ne t'a dɔn. Mais malien don tɔɔrɔlen don, malien don ɲaninen don, fantanw tɔɔrɔlen don.
Fantaw nyanendo, en touaranga ou tonendo, en nyanendo, en sranendo. Nous sommes terrorisés. On a bien mambo malikono, en terrorisé lendo. On est terrorisé par notre propre pays. Sur notre propre bien. On a jamana konala. Donc, ne ba don an ye kɛlɛ ko de nɔfɛ pour que Assimi Sogɛl k'i sigi wa ne bɛ k'u dɛmɛ fo bi mais u k'a la waleya mun de bɛ k'u empêcher ka bɔ k'a fɔ maliyɛn denw ɲɛna an b'u dɛmɛ n balima lamɛnbagaw mun de ne bɛ se ka mun de kɛ ka tɛmɛ nin kan mun de bɛ k'u empêcher ka Mali dugukolo ko k'a bila en terre qu'est-ce qui les empêche Mali sariya la maa si man ka tɛmɛ 10 hectares kan n'i ka dugukolo cayara cogo o cogo quand tu accumules 10 hectares a banna i bɛ se ka baara de kɛ sisan subvention Mali sariya kɔnɔna la donc c'est très très important an k'an focus fondamental kan donc n bɛ bɔ ka nin fɔ aw ɲɛna très rapidement sinon président taara ka taga goudron inauguré Segu a ye ko administration min na poursuit donc ça c'est de très bonnes nouvelles mais nin bɛɛ kɔnɔ an minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ an ka baara kelen n'o nana taa k'o buruja a bɛ mɔgɔ ka kɛlɛ a b'a gɛlɛya i ma mashallah ne b'a lamɛnbagaw an ka cɛ ka kuma tɔ lamɛn halisa parce que c'est très très important a ka dɔn ka fɔ mɔgɔ bɛ ka tɔɲɔ cogo min na dugukoloko la Mali kɔnɔ spécialement les aventuriers n tɛ se ka makɔ a kan ni n makɔ a kan dɔrɔn n ye aventurier bɛɛ lamaloya n tɛ se ka kɛ bi n t'a kɛ bi n t'a kɛ sini a kɛra ne Dante yɛrɛ min bɛ kuma la donc ni ne safe ka birikiw sigi ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a yira dɔrɔn k'a fɔ k'u ka fɛn dɔ bɛ yen ou kelen k'o fɛngɛ quand moi je suis venu ne fana y'u convoqué chez le préfet parce que jamana kɔnɔ i man ka ko kɛ n'i ma tɛmɛ sariya bolo kan fɔlɔ donc n taara cette préfecture la mɔgɔ tɛ yen ma mɔgɔ min na bɔ affaire kalama à la préfecture là-bas ka sɔrɔ ka taa convocation ta préfecture la ka taa décerner Seku Ɲakate la à ma grande surprise Seku Ɲakate ni muso ye madame Sidibe Mariam Bagayogo in de fana nana ɲɔgɔn fɛ tuguni devant moi an donna fɔlɔ yanni an ka kuma daminɛ préfet bara Mariam Bagayogo ko préfet ma ko monsieur le préfet ko ne de don ko gouverneur ye n ci ma ni fɛngɛ mun ye affaire mun na k'o de don donc a essayé ka influencer dɔɔni fɛn kɛ quoi donc je me suis dit que donc ni ni yuruku sugu n'a y'a sɔrɔ hali an ka gouverneur yɛrɛ fana tɔgɔ bɛ ka fɔ o la le gouverneur de Kulikoro o ne dabali banna je comprends plus rien bon an ye problème bɔ k'a bin le préfet dit k'a b'an wele le préfet ne nous a plus appelé a ye numéro ta a ma mɔgɔ si a ma an si wele sisan notre avocat o taara o ye plainte dɔ ladon tribunal administratif la ko ka Seku Ɲakate ka nin annulé maintenant tribunal administratif fana o ko o y'a sɔrɔ madame Sidibe Mariam Bagayogo in a y'a essayé ka mɔgɔ dɔw contacter pour que u bɛ se k'a ni juge dɔw ɲɛ yira ɲɔgɔn na a sera k'a kɛ sa wa an m'o dɔn a ma se k'a kɛ sa wa an m'o dɔn mais kow bɛ ka taa cogo min o kɔni b'o yira an na k'o kɛra bon prévu b'an bolo fana dɛ an tɛ kuma an kun fɛ ne tɛna an sigi caméra ɲɛkɔrɔ donc Maliens ni ne ye Mali ye an bɛ nin de kɔnɔ donc à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse